avril kalo tile mugan ale ni wolonwula san 2026 o mana kɛ diɲɛ fan o fan ka aw fo ni aw ka wagati olu cogoyaw ye ko aw ka aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na Tamtam TV jabaranin kan k'a fɔ ko bi bamanankan kunnafoniya la bakuruba min bɛ an bolo ni o bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔ filɛ an bɛ don min na k'iko bi ko fɛn min kɔni ye Mali ale ka yirisunba dɔ o kɔni bina ni o bɛ tali kɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don an ka lakana sabatili ma an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye ministre de la défense générale de corps d'armée Sadio Camara ala ye ale ka kalifa minɛ a la an bɛna da dɔw la ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛ ni fɛn min kɔni ye sibiri ye ni o kun bɛ avril kalo tile 25 san 2026 jatigɛ wale tigilamaw ye fɛn min kɔni wulikajɔ kɛ ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka an ka jamana fan caman ni ka fɛn min kɔni jatigɛ wale ta ka o sɛgɛrɛ ɲɔgɔn fɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ Kati fo ka taa se Sevare fo ka taa se Gao na an bɛna da don o la k'olu de walawala k'u da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan kasi Mali dusuma kasilen do bi ka sababuya kɛ an ka jamana kɔnɔna na an ka jamanaden ɲuman dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka zirajuba dɔ fɛnɛ bina bi ni o ye an ka ministre de la défense générale de corps d'armée Sadio Camara ka kɛ ni maa ye min ka wulikajɔ kun bɛnnen don an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o seginni na a ma ale ni an ka kɛlɛkɛminɛnw olu la yakubaya ma ka di an ka kɛlɛkɛcɛ dɔw ma o nasiraw fɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni sibiri don avril kalo tile 25 san 2026 ko ale kɔni tora fɛn min kɔni ye cɛkɛlɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛra fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ka jatigɛ wale min taara ka o ɲɛsin a ma ka kɛ ni a sigida la Kati fo ka taa se ale ni a ka denbaya olu kɔni ye u nin di jamana in kɔni kama o n'a a nasiraw fɛ walasa fɛn min kɔni ye ka tasibila kɛ ni jamanaden ɲuman in o ye maa min ni a ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ jamana ka lakana o sabatili o bunakun na an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina mun ni o de ye ka tile fila tasibila ni ka o ta ka o kɛ ni an ko o ma ko deuil national ye ni ka o ta min baaraw daminɛra bi tɛnɛ na fo ka taa se fɛn min kɔni ye sini tarata olu bɛɛ lajɛlen de bɛna ta ka o bila bala walasa jamana ka se ka tasibila kɛ ni cɛba in ye min ye a ka ɲɛnamaya kɛ jamana kɔni ale servili la sibiri don ni o tun bɛ avril kalo tile 25 san 2026 jatigɛ wale maaw sɔgɔmada joona fɛ u ye jatigɛ wale ta ka an ka jamana fan caman ni ka o sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faba kɔnɔna Kati fo ka taa se Sevare Gao ale ni an ka jamana kɔrɔyanfan fan caman ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye dankarikɛ ni jatigɛ wale maa ninnu ka jatigɛ walew olu la ka kɛ ni an ka état major général ni o ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma o ka kuma lase min na ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka wolomasiri tabaw ko u kɔni kun kɛn bɛ ka u sen da kosɛbɛ ni jatigɛ wale baara ninnu kan walasa ka se ka baaraw ni ka olu nɔgɔya ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye couvre-feu ye o taara ni ka o bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ale ni Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ ka taa nɛgɛ kaɲa 21 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 6 la fo ka taa se jamana fan caman wɛrɛ ma degun ale bɛ se ka ye yɔrɔ min na couvre-feu o kɔni talen don k'a bila sen kan o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na walasa jamana kɔnɔdenw ka lakana o ka se ka sabati togoya min na ka kɛ ni waleya cɛjugu min taara ni ka an ka jamana o kɔni sɛgɛrɛ fɛn min kɔni ye AES jamanaw ye olu kɔni bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ min na ni u y'a yira k'a fɔ ko ni baara min talen filɛ ni ka a ɲɛsin Mali jamana ma ko olu bɛ a kɔn kosɛbɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni AES ɲɛmaya tan bɛ ka a di maa min ma ni wagati kofɔlen na ni o ye Burkina jamana ɲɛmaa ye kapitɛni Ibrahim Traoré ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a y'a yira k'a fɔ ko nin ye janfa juguba de ye min kɔni tigɛra Mali kɔni ale kama ko a k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ ko o na ta ka o kɛ hali bi fɛn min kɔni ye cɛncɛn kan jamanaw olu ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔli la ka kɛ u ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an bɛ wagati min na i ko sisan ko fara ɲɔgɔn kan ko o de ɲɔgɔn tɛ nin ko bɛɛ lajɛlen na o nasiraw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko hali bi ko AES jamana saba ko u na to fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka nin kɛlɛ in kɛ fo ka taa se a kuncɛma yɔrɔ ma o bɔra fɛn min kɔni ye AES jamana ɲɛmaa kɔni faralen ɲɔgɔn kan ka ɲɛmaya di fɛn min kɔni Burkina jamana ɲɛmaa ale yɔrɔ la kapitɛni Ibrahim Traoré nin bɛ dansigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin kan awɔ an bɛ don min iko bi Mali jamana a bɛ degun kɔnɔna na nka k'a yira k'a fɔ ko an ka ministre de la défense générale Sadio Camara ko a ye ɲɔ min da ko o nafalen an ye ka kɛ ni a ka hakilina ɲumanw ye kumakan minnu ni a y'o fɔ wagati laban na a ye fɛn min kɔni ɲani min kɛ ni an ka wolomasiri tabaw ye ni o nasira fɛ ni a y'a yira k'a fɔ ko jamana in filɛ nin ye ko faso in fosi de man bon ni a ye wa k'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka lafiya ale ni
u ka hɔrɔnya kama ko fɛn min kɔni sɔngɔ kɔni tɛ o ɲinini o bunakuna an bɛ don min na iko bi a sɔnna ka a jeli bɔn faso in ye walasa fɛn min kɔni jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya anw ka kɛ an yɛrɛ ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka segin an ma ka kɛ ni tasibila don ye an ka to faralen ɲɔgɔn kan wa ka yira k'a fɔ ko an ka to hɔrɔnya la an ka fɛn min kɔni danbew ni ka olu ta kan an bolo kɔrɔta ni u ye ka yira k'a fɔ ko an ka fɛn min kɔni ministre de la défense bi a tɛɲɛna nka a ka hakilinaw olu kɔni bɛ yen nɔ hakilina minnu ni o bɛ tali kɛ Mali la Mali min ka bon Mali min ni a bonyanen don diɲɛ fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na a k'a dɔn k'a fɔ finitigilakaw bɔra aw de la wa u bɛ yan aw de kama u tɛ se ka kɛ fosi ye ni aw yɛrɛ m'a kɛ min ye ko o laɲini kɛ aw fɛ ka tila ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen kalifaw ma an ka tila ka dugawu kɛ jamana ye an bɛ se k'a fɔ ko dugawu min bɛ ka kɛ Mali ye dugawu ninnu an bɛ se k'a fɔ k'u minɛna ka d'a kan jamanaba minnu bɛ an ka jamana juguya la bi Ala kɛlen ka doni daw kun min kɛra sababu ye u ɲinanen don Mali kɔ an b'a fɔ ko Ala ka wagati wɛrɛw ni ka olu yirana ka badabada dali ka o nɔgɔya ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen maa o maa ni olu ni tora fasoko in na Ala ka badabada dali ni ka o nɔgɔya u ye Ala kana u ka sayaw ni ka olu kɛ fu ye aw k'an bɛn wasalam